musolakaw jama k'i bolo wili a ye bolo kɔrɔta Seko Serifu ye a ye jɛ ka kole wili bali de la yanni da Usumani na Usumani Haidara ko damadɔ bɛ dugumakolo gwaga ne y'o ye Haidara kelen de la n'a bɔra Usumani Serifu la ne m'o ɲɔgɔn ye nka na wɛrɛ laban Haidara y'i bolo wili ngo diɲɛ bɛɛ ye a bale nana dugumakolo gwaga a ma deli ka faama deli fɔlɔ Haidara yo o jalabi kelen bolo Haidara y'a fɔ ngo diɲɛ bɛɛ kaba nana dugumakolo gwaga a ma deli ka biro da kɔngɔ Haidara o jalabi kelen bolo Haidara y'i bolo kɔrɔta diɲɛ bɛɛ kaba le nana dugumakolo gwaga a ma deli ka faama deli fana ne y'o dɛmɛ Haidara kelen nin na wala bɔra Haidara kelen nin na i t'i bolo ɲɛsin ŋana wɛrɛ ma min ye nin bɔ dugumakolo gwaga y'a bani ni jalabi kelen bolo kalandenw a ye sigiri da Serifu ye Haidara fasa bɛ n bolo la tan a nɔɔni na lamɛn bani nalen dugumakolo gwaga kabi Ali fatura a y'i bolo wili ngo diɲɛ bɛɛ fɛn min tɔgɔ ye Mamadu Dinɛ ye dinɛ min tɔgɔ ye Mamadu Dinɛ ye k'ale dumo bɛ dɔn wa b'a bɛɛ fɔ wa y'a bɛɛ dɔn wa y'a bɛɛ fɔ Ali kɔfɛ o jala bɛ bani bolo ne sɔrɔ k'aw bi Serifu fɛ a y'a bolo kɔrɔta Usumani ye a ye cɛ ka kule Haidara de la a ye tɛgɛrɛ fɔ a ye cɛ ka kule wili bali de la ne ko Haidara bolo bi Ala bolo Burama Haidara i bonya bi kɔrɔ fɔlɔ silamɛ dama k'a i bolo wili nka kule ni Serifu ye cɛ yɛrɛ la y'a bani bolo bɛ Ala bolo jɔn Ala Haidara bolo bɛ Ala bolo jɔn Ala bani bolo Haidara bolo bɛ Ala bolo fole ka jama ka fole ka ndo ko lase Usumani Haidara ma fole ka Ansaru jama ka fole ka ndo ko lase Usumani Haidara ma Ansaru ye Jawu ye maya donde aye bonya maseke kira modinye Usumani yere de bina maya makonye jamae walai baye denge wolota bani ye kalange Qur'ane kalange Allah bani ye kalange hadisa kalange Allah bani ye kalange balaka kalange Allah halango doni mana fo bani welela hikima doni mana fo bani biwele au ma dalilu chama ye Qur'anena baya go kuma fo Qur'anela aye dalilu chama bo ibunu majala izago barato ibunu majala aye dalilu chama bo sunana saila aye sunago barato sunana saila bani ya dalilu chama bo Bukari ula aye baya go kuma fo Bukari ula hala wasila me ya kuna wolola ala jaodoni bebala iye aye bonya maseke kira modinye Usumani yere de bina maya makonye jamae walai baye denge wolota foleka jamaka foleka ndo kola se Usumani Haidara ma foleka Ansaru jamaka foleka ndo kola se Usumani Haidara ma
c'est ok. Ambe Allah dina ka fo an fana karamo a Seydi Sherif Ousmane Madan Haidara ay kenesro ni watina korogo mairie o fana ay kenesro korogo kozim a nyemo chamambe kene kono ni ala sonama amena do baraw konna ni soni moderateur ka labe on be sena min bato bara nunu be se ka nundo chogo muna amba nyina ala fe ala ka beke here konna wala ka fo an fana karamo a Seydi Sherif Ousmane Madan Haidara bi korogo ya ukeno ka fini jumamba de douala amba nyina ala fe ala ka nye wala amena do moderation kono. Monsieur le parrain, honorable invité, chers frères et sœurs, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. C'est avec un cœur empli de gratitude que nous nous retrouvons aujourd'hui à Korogo pour cette deuxième étape de tournée de prêche de notre guide spirituel à Seydi Sherif Ousmane Madan Haidara. Je tiens d'abord à excuser l'absence de monsieur le président du conseil régional du Poro, qui est d'ailleurs le patron de la cérémonie, retenu pour des obligations impérieuses, mais dont le soutien à cet événement demeure entier. Nous saluons chaleureusement la présence parmi nous de monsieur le maire de la commune, parrain de la cérémonie, monsieur Lassina Ouattara, communément appelé l'ASPR, dont l'engagement témoigne de l'importance qu'il accorde à cet événement. Nos respectueuses salutations vont également aux autorités religieuses ici présentes, gardiennes de nos valeurs spirituelles, ainsi qu'aux autorités coutumières et traditionnelles du Poro, dépositaires de notre héritage et garantes de l'harmonie sociale dans la région du Poro. Nous allons commencer notre cérémonie par nos différentes allocutions. Ainsi donc, j'appelle le chef de canton à la personne de M. Madoublé, Inch'Allah, représentant du chef de canton. Watina mawla dunya ka fo bara nunu bena nundo jamana tigi uluka bismillah li kumawla ni ala ni kira sonama ulu bena bara fe ni ala ni kira sonama inshallah alisa mawla dunya ka fo ame direct la Sherif la teleka ni watina mawla dunya ka fo famille kuroko wajulu kala ame temeni moderation aisa Imam Nabi amani affaire inshallah aywa kana ayna fudi jamama kolgo imam betola Imam Nabi ale ni wele la sisan abina kuma kuroko almami bela jelen togoyala kuroko kozim togoyala ale bina kana kuma ke ni watina akana ansan Ewa Jibril usalama eketo aywa kira mado bela dele kwa eketo anyi anyamer le député maire kwa eketo anyi jamana tigi le jamana de isa ka délégation kwa eketo anyi ka di amba musoma adi amba musoma du sigi ba be sigiba bela dele bien eketo o bela dele ga eketo anyi mena swali ke bieta kera amela sori ke bela dele ta kera bismillah أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم اللهم صل على سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آل محمد وسلم تسليما والحمد لله رب العالمين amin Antil lahira suhera ka diama alamo kera ya rabbi swal nafana baraka dama alamo kera amin nema se kirama ka hina tabo ma alamo kera ya rabbi ngira ma nema ka diama alamo kera amin
wace do an bɛ dura ka k'an ma hɛrɛ ala m'o kɛra a bɛna dugawu min kɛ tagabagaw ye k'a hinɛ sa o ma ala m'o kɛra min bɛna k'a n'u ɲɛnama ye ɲɛnamanima k'a di an yɛrɛ ma ala m'o kɛra a nana dugu ma hɛrɛ la ka na se kɔ hɛrɛ ala m'o kɛra ye k'a bɔ yan sumani ka taa don bato la sumani ala m'o kɛra ka taa denbaya yɛrɛ sɔrɔ sumani ala m'o kɛra ɲɛ ala ɲɛ bato mun na Côte d'Ivoire jamana ala ɲɛ suma kɔrɔgɔ jamana ala ɲɛ suma jamana fɛn o fɛn ka Côte d'Ivoire lamini ni tɔɔrɔ b'a la fitina b'a la k'a biyɛwuri k'a bɔ ala m'o kɛra ye sɔli ala muhammad nin kun ye alimamba tɔgɔla mɔgɔw ye alimamba tɔgɔla foliw kɛra ni o de ye an b'a dɔniya k'a fɔ an bɛ direct la nin waati in na Sherifila tele la Côte d'Ivoire région bi saba ani kelen Ansar Dine b'a bɛɛ la an ka commune an b'a fɔ Ansar Dine ko section kɛmɛ bi seegin ani saba Ansar Dine représenté la nin bɛɛ la an ka quartier n'an ka village quartier ni village kɛmɛ kɔnɔntɔn ani bi wolonwula Nana Seto la déléguée féminine fédérale Inch'Allah o la école kɛmɛ fila ni bi duuru ani naani o bɛ Ansaru bolo collège ba fila o jɔla ka ban ayiwa semaine tɛmɛnen an ka Seydou ta la ayiwa o collège dayɛlɛ Agboville bisimila. Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Min na b'a bɛɛ lajɛlen fo. Cɛ ni muso n ka foli bɛ bɛɛ lajɛlen ye. An nana hɛrɛ la Ala k'an sa hɛrɛ la. O kɔfɛ minnu bɔra duguso in na n ka foli bɛ bɛɛ lajɛlen ye. K'a daminɛ dugusew na ka na dugusolow na ka na dugu kɔnɔnaw la n ka foli bɛ bɛɛ lajɛlen ye. O kɔfɛ an b'an karamɔgɔ bisimila. Ko a ni sɛnɛ ani taama a n'a ka taama ɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen. O bɔra o ka so o nana o ka so. O natɔ fɛn min b'o sɔrɔ Ala t'a sɔrɔ kɔsɔbɛ o ka n'o sɔrɔ. An y'o kalifa Ala ma Ala min tɛ kalifa tiɲɛ. K'o bila samedi kɔnɔ a n'a denbaya bɛɛ lajɛlen. Ala k'an ka layiw dafa. Ala ka si ni kɛnɛyaw di. Ka san wɛrɛ yira an na. Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. an b'a dɔniya k'a fɔ nin kun ye an balakaw Ansar muso bɛɛ lajɛlen tɔgɔya la o bɔra ka foli kɛ o la fédération ɲɛmɔgɔyaba a ka ca Ala fɛ o de bɛna kuma ta Korogo mara kɔnɔna na ale de bɛna kuma ni waati in na ni Ala ka jɛ ye. Président bisimila wari de ladon ani yɛrɛ de ladon. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد وسلم أنت النهر لا سهر على قدام أنت النهر لا كمول هر لا على موكرة بلاد دالي كرمون ننا دكروه كدولك دوما هر يا ربي على موكرة aduna ka hɛrɛ min sɔrɔ ya rabi ala m'o jidira nana gɛlɛya min sɔrɔ ko wuli ka bɔ ya rabi ala m'o kɛra k'o fala hɛrɛ caman na k'a d'a ma ya rabi ala m'o kɛra mɔgɔ o mɔgɔ nana ka kɛnɛ fitinin kɛ kɛnɛba ye bɛɛ ka ko dɔ le to yen ka na n b'ala dalen a ye baara min to a kɔfɛ ka na ya rabi k'ala kɛ k'a bolo don an kɔfɛ ala m'o kɛra k'a ɲa ka tɛmɛ hali n'an tun bɛ ka tɛmɛ o kan ya rabi ala k'o le kɛ n'an bɔra yan su na karamɔgɔ bɛna dugawu min k'an ye ka taa bolo don baara o baara la n'u ma k'ala sɔsɔ ye ala ka barika don o la ala k'o kɛ ala kɛra bonya kosɔn ala k'o kɛ karamɔgɔ yɛrɛ bonya kosɔn sɔli ala rasuli n'an bɔra yen an bɛ foli fɔlɔ an ka jamanatigi la son excellence Alassane Dramane Ouattara k'ala dalen sija ani kɛnɛ ni lafiya ala k'a dan n'an ma k'a mɛn an ɲɛfɛ yarabi ala m'o kɛra jamana a bɛ fɛ a ka kɛ cogo min k'a kɛ ten ala m'o kɛra a tɛ min fɛ jamana kɔnɔ k'an kisi o ma yarabi ala m'o kɛra n'an bɔra yen an bɛ foli di kɔrɔba jamanatigi ma n'o ye Isa Kulubali ye an ma kɛnɛ sɔrɔ ka sababu kɛ fariba ye an b'ala dali ka kɛnɛya d'an ma yarabi ala m'o kɛra n'an bɔra an bɛ foli di kɔrɔba perefe ma ka foli di kɔrɔba kadiri bɛɛ lajɛlen ma ka kɔrɔba foli laban monsieur le maire n'o ye Laspierre ye an kɔrɔkɛ a n'an balimancɛ a n'an dɛmɛbaga an b'a fo ka waliɲuman dɔn dante foli min na dante waliɲuman dɔn min na n'an bɔra yen an bɛ foli di
anga ordinateur ma anaga sécurité wu depuis kuna sini o be baara la terrain nin kan fo kana se bi ma an b'u fo k'u waliɲuman dɔn a caman bɛ yen waati ka gɛlɛ bolo an b'ala dalen ka waati nɔgɔya an n'u bolo yarabi ala m'o kɛra karamɔgɔ bɛna dugawu mun kɛ ka minɛ an ma yarabi ala m'o kɛra n'an bɔra an bɛ foli di an ka marraine ma k'a fo ka waliɲuman dɔn dante foli min na k'a yira karamɔgɔ la marraine de ko karamɔgɔ ka anniversaire fɛn o fɛn n'a bɛ kɛ fo ka taa se ale saya ma an kana mariya di mɔgɔ wɛrɛ ma k'a ka to ale bolo a fɛn fɛn n'a sera a bɛ bonya min kɛ o ka bon an b'a fɔ ka waliɲuman dɔn a si n'an si yarabi ala k'a janya n'an bɔra yen an bɛ foli di parrain ma n'o ye Laspierre ye k'a fɔ ka waliɲuman dɔn k'a f'u ye fana ala ye kunnaja dɔ d'olu ma mɔgɔ bɛɛ tɛ o sɔrɔ parrain ɲɛ ka ca mais dinɛ ɲɛmɔgɔya parrain ɲɛ a bɛɛ t'o sɔrɔ la surtout kɛrɛnkɛrɛnma karamɔgɔ ka kɛnɛ parrain ɲɛ n'o marraine n'ala y'o den mɔgɔ min ma ala ye bonyaba k'i ye an b'u fo k'u waliɲuman dɔn o ye bonya min kan ye o ye dɛmɛ min kan ye vraiment an tɛ ɲinɛ a kɔ ka yira karamɔgɔ la bonya caman de kɛra an ye ala an sigi bɛ podium min kunna nin ye Laspierre maire ale ye podium min d'an ma ko an kana monter karamɔgɔ ka wajulu k'a kunna donc fisabila ma dɔrɔmɛ kelen minɛ an bolo a yɛrɛ tɛn'o minɛ n'a ma dɔ di a tɛna dɔ minɛ an bolo donc an b'a fɔ ka waliɲuman dɔn ka ɲini karamɔgɔ fɛ a ka dugawu k'a ye sija ni kɛnɛ lafiya ala k'a dan n'a ma n'an bɔra yen an bɛ foli di an bɛ quartier min na n'o ye Kokodi ye an bɛ foli di Kokodi dugutigi ma ka foli di Kokodi jeune ɲɛmɔgɔ ma ka foli di Kokodi imamba ma n'o ye wa kozini ɲɛmɔgɔ ye k'a fɔ karamɔgɔ ye lulu bɛ k'an lamini nin an bɛ kɛnɛ min kan ɲɛgɛn tɛ kɛnɛ nin tɔgɔ la mais lulu bɛ k'an lamini nin lu bɛɛ k'a ka ɲɛgɛn di ko an ka mɔgɔ ni mago bɛ ɲɛgɛn ta la k'olu ka ɲɛgɛn labila ni fo ka taa cérémonie nin ban fisabila dɔrɔmɛ kelen sara t'a la donc ka ɲini karamɔgɔ fɛ a ka dugawu kɛ Kokodi ye o tɛmɛnen kɔfɛ kalanso mun bɛ yan an taara ɲini u fɛ ani u ka misiri kura lɔ misiri yɛrɛ ma dayɛlɛ fɔlɔ mais kuma min na an taara f'u ɲɛna ko karamɔgɔ bɛ nana wajulu k'an fɛ an mago bɛ kalanso la ka mɔgɔw jigi ani misiri olu yɛrɛ ye bonya min ta k'an sɛgɛrɛ o bonyana an ma parce que u y'a yira k'a fɔ n'a fɔra ko karamɔgɔ ɲɔgɔnna mɔgɔba k'o bɛ nana kɔrɔgɔ ka tila k'a fɔ k'o bɛna wajulu kɛ yɔrɔ dɔ kɔrɔgɔ n'a kuru bonyana k'o bonya taara ka di Kokodi ma k'olu yɛrɛ ma dan sɔrɔ o la donc ko Kokodi fɛn o fɛn n'a mako b'a la k'a bɛɛ b'an ka bilara fo ka taa karamɔgɔ ka n'a ka lolanw lataga donc o ye bonya min nisɔndiya min k'an kunbɛn tiɲɛna a bonyana an ma donc n'an lɔra kɛnɛ kan fo an y'o bonya fɔ karamɔgɔ ye a ka dugawu kɛ Kokodi ye n'an bɔra yen an bɛ foli di karamɔgɔ yɛrɛ ma ani mɔgɔ mun farala kan ka bɔ Burukina Mali la fɛn fɛn nana k'a ka baara bila ka fara karamɔgɔ kan an fɛ Korogo an b'u bɛɛ fo k'u waliɲuman dɔn ka ɲini ala fɛ ala ka n'u sara ni hɛrɛ ye u nana hɛrɛ la ala k'u segin kɔ hɛrɛ la an yɛrɛ lamini na fédération si tɛ yan an lamini na Bɛnkɛ Dogodugu Jara Ferke ka taa bila Buwake Côte d'Ivoire fédération bɛɛ a bɛɛ ka mɔgɔ bɛ yan a bɛɛ président bɛ yan donc an b'u fo k'u waliɲuman dɔn u nana an ka kɛnɛ kɛ kɛnɛba ye ala k'u sara ni hɛrɛ ye u ye baara mun bila ka na ala k'u bolo dɔl'u fɛ ala k'anw gɛrɛsɛgɛ don ɲinan ta la san wɛrɛ ta k'u yɛrɛ gɛrɛsɛgɛ don ala k'o kɛ ni ɲɔgɔnna k'a cɛya yarabi ala m'o kɛra vraiment kuma caman de b'an kɔnɔ mais n'an k'an y'o fɔ mɔgɔw mako t'an ka kuma na mɔgɔw mako bɛ karamɔgɔ kumakan de la an b'a surunya k'u fo k'u waliɲuman dɔn k'a foli caman di monsieur le maire ma dante foli min na a bɛ ɲumanya min kɛra n su ani tere k'a yira k'a fɔ vraiment an ma ɲinɛ a kɔ an tɛ ɲinɛ a kɔ fana a bɛ min fɛ hɛrɛ la yɛrɛ yarabi ala k'o k'a ye a bɛ siran min ɲɛ ala k'an kisi o ma kɔrɔkɔ k'an bɛɛ kelen ma an ka dugu kɔnɔ ala m'o kɛra ka foli laban di an ka imamba ma imamba bɛ Nabi Sise ka fara yeya kan an b'u fo k'u waliɲuman dɔn vraiment o bɛ ka bonya min ta k'a la an saradini ka kɔrɔgɔ yan an ka kungo foyi ma wuli ko an b'a f'u ye k'u y'u kun cɛ ka bɔ an kɔrɔ vraiment an b'u fo k'u waliɲuman dɔn
dande foli min na ka foli laban bureau national la parce que n'i y'a mɛn i jɔn kɔnɔ a f'i sabu ɲuman n'i y'a ye karamɔgɔ sɔrɔ sisan bureau national ka cɛsiri de nana ni o ye a tun bɛ diyaw ye o b'a bɔ anw bolo k'a di dugu wɛrɛ ma mais n'i an y'a sɔrɔ u sɔnna k'a di an ma an bɛ bureau national fo ka bureau international fo k'a ɲini ala fɛ ni ɲɔgɔnna ala k'a cɛya ni ɲɔgɔnna ala k'a cɛya karamɔgɔ ye dugawu mun kɛ k'a kɔrɔ an b'a la dali ala k'a minɛ min bɛna kɛ su na yarabi ala k'o minɛ min bɛna kɛ sini ala k'o minɛ min bɛna kɛ bonjali ka se wojinɛ ma yarabi ala k'a bɛɛ minɛ ɲinan san ala k'a janna ɲinan san ala k'a janna an bɛ samiya de la an b'a la dali sɛnɛkɛlaw le ka ca na ka ɲinan samiya ja sɛnɛkɛlaw la ala m'o kɛra ka ja baganmaraw la ala m'o kɛra ka jamana kisi yarabi ala m'o kɛra ka jamana tanga ala m'o kɛra k'an sago d'a ma ala m'o kɛra ka miliyari caman di an ma yarabi ala m'o kɛra an ka ala ka dinɛ dɛmɛ n'a ye ala k'o nɔgɔya ye kira hɔrɔnba kosɔn ile hɔrɔnba kosɔn sɔli ala rasuli ni kuma jɛna bɛ yafa ma an bɛ ɲɛmɔgɔ fo ka a wale ɲuman dɔn a ka wulikajɔ la a ka cɛsiri la i tɛ ɲamaka sigi bɛna tila ka taa ka dugawu kɛ ala ka ani u dɛmɛ ala ka bɔdaw di bi jara sun sara sa ka jeunesse fana ye encadré c'est pour cela an ye projet dɔ commencer san o san an bɛ camp dɔ organiser n'a bɛ fɔ o camp de jeunesse ka denmisɛnninw kalan entrepreneuriat la o kɔfɛ an ye projet ba dɔ daminɛ ni gouvernement ye à hauteur de 15 millions gouvernement ko a bɛ an dɛmɛ n'o ye ni ala ka jɛn ye Ansar din kan ka min sara la o ye 3 millions 12 millions gouvernement b'o sara ni ala ka jɛn ye o la don an bɛ kuma laban di Ansaru ka intervention laban an b'o di Fadima Elhaji Adama Sanogo ale bɛna foli kɛ ni ala ka jɛn ye président bisimila Fadi ɲɛmaaba Alhaji Adamu Sanogo أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته وعليكم السلام ورحمة الله ولا أمي الله تنلو كلا بركاته كلا ولي مندو كان نماني كيسي نيني الله في كان كنتي محمد كان أنا سودينغو أنا كسابانيو ni kame joni kunandi iba fo sababu nyuma ame do kan karamoy aser Sherif Usman Madan Haidara si jambar kama alaka dama kenya nyuma alaka dama korota barkama alaka dama alaka nyamya ala nan boray ame karamo ka dima yafu ko bargada ko walmando ka shido ma ka kenya do ma an balakaw k'u ka sigiyɔrɔw diya an falakaw k'u sabati karamɔgɔ nɔfɛ n'an bɔra yen an bɛ kɔrɔkaw fo an bɛ faamaw fo an bɛ fanitigiw fo an bɛ jamanatigiw fo an bɛ monsieur le maire fo ani sarasoro an b'a fo k'a barikada ka waliɲuman dɔn a ka kuma ɲumanw n'a ka bonya na an karamɔgɔ ye cɛ o cɛ ni karamɔgɔ bonya Ansaru b'i bambu parce que an y'a jɔyɔrɔ de ye an y'a juyan bɔ fanga de ye karamɔgɔ ye an bɛ karamɔgɔ fo su ni tile k'a ka denbaya fo n'an bɔra kɔrɔkaw foli la an bɛ fédération fo fédération mun nana fara an kan ka karamɔgɔ kunbɛn ka nin baaraba nin kɛ an b'o bɛɛ lajɛlen fo k'an ka cɛdenw fo min ye sécurité organisation Chafi vigile ani mɔgɔ kunbɛnnaw ani gbakɛlaw an b'o bɛɛ fɔ k'o barikada ani mɔgɔ mun yɛrɛ kanu k'u bɛ karamɔgɔ bilasira ni tournée na bolifɛntigiw la an b'a ɲini ala fɛ tournée ni ala k'a diya ala kana basi si kɛ ka mɔgɔ si sɔrɔ an ka international président bɛ yan an b'o fɔ k'o barikada k'o waleɲuman dɔn ka ɲini ala fɛ ala k'o sara o nana fara an kan ka nin baara sanumanba nin kɛ a tɛ bɔ an kɔnɔ an yɛrɛ ye kuma bonya damani dɔw ma u ma don a kɔrɔ o yɛrɛ ma bɛn ne ma ni mɔgɔ nana i bonya i kan ka bonya ma segi kɛ a ye donc an b'a ɲini waati nataw la a ye jija ka lɔ ka karamɔgɔ fo ka dugawu kɛ karamɔgɔ ye u bɛ ne lafiya an bɛ wudu islam karamɔgɔw fo o ye délégation ba bɔ ka na karamɔgɔ bilasira an b'o fo k'o barikada k'o waleɲuman dɔn ka ɲini ala fɛ ala kana ni wajuli dan i ma an bɛ tournée min na ala kana dan i ma ala ka si d'an ma ka ni ɲɔgɔn caman don an si kɔnɔ ala k'o kɛ
karamɔgɔ yɛrɛ ala k'a kɔlɔsi ala k'a latanga karamɔgɔ danti la n'an ko an bɛ kuma an bɛ fili an bɛ yaku kalifa ala ma i bɛ ala min ka diinɛ dɛmɛna an b'a ɲini ala fɛ ala k'i kɔlɔsi i bɛ fɛn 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 diɲɛlatigɛ na ala k'a k'i ye i bɛ siran tɔɔrɔ o tɔɔrɔ yan diɲɛlatigɛ na ala k'i kisi ka bɔ a ma kuma t'an da karamɔgɔ i bɛ min kɛra ala b'a lɔn an bɛ dan o ma ala k'i ni a denbaya bɛɛ lajɛlen kɔlɔsi an y'a kalifa masa ma masa min tɛ kalifa ma tiɲɛ ala ye an yɛrɛw kɛ kalanden ɲumanw ye sɔli ala rasulillah ne ko an ka fédération Jamiatul Ansar Din ɲɛmaa ba ye de la région du Poro, notamment M. Fidel Sarasoro, Amé Folidi Ama, au café M. Mamadou Sangafoua, Koulibaly, Amé Folidi Ali Fananma, Ams, voilà, et dont le nom est Amadou Koulibaly, au café le général Issa Koulibaly, député de Kodougou, Madame Magyara Koulibaly, député de Korogo, vice-président de l'Assemblée nationale, et enfin, Monsieur le maire, l'ASPR, Inch'Allah, député maire de la commune de Korogo. Bien, je vais marquer une pause pour saluer un homme de vision, pour saluer un homme de conviction, pour saluer un homme proche de la population, un homme dynamique, un représentant du président de la République qui est aujourd'hui le parrain de la cérémonie, notamment le maire Lassana Ouattara. Monsieur Laspierre, vous avez le micro pour adresser vos salutations avec notre population. Bismillah. watina kene indi Secrétaire Ibisimila. Président Ibisimila. Kasakadoto kabisa sibana koloni ni buoko para. Masuka Bana, Kilingili, c'est l'homme qui fait l'homme. Sans l'homme, l'homme n'est rien. L'homme propose, Dieu dispose. Toutes les belles phrases commencent par une lettre majuscule. Elle a le droit de se terminer par un point. Ibisimila. Merci là-bas, c'est Griot de l'ASPR. Assalamu alaikum. Ne bɛ taa fɔ Turakana dɔɔni. Wallahi, avec N bɛ Sheikh Aïdara fo. K'a fo. Parce que ka ne y'a imamu fo. Kɔrɔma imamba. Ka délégation bɛɛ fo. K'an kɔrɔkɛ n facɛ Salimu fo. Le représentant du patron de la cérémonie, M. Fidel Boroton Sarasoro. Fidel Boroton Sarasoro. Ka délégation bɛɛ fo. Car toute la délégation venue de Boundiali, Odjene, dans le Poro, je salue tout le monde. Je salue nos mamans. La marraine, je la salue. Je salue la fille de Cheikh Aïdara. Merci beaucoup. Maintenant, maintenant, mi fort. Ne fa Aïdara. Inti. Kana Korogo. Ça veut dire que Korogo est béni. Parce que ni kaye Cheikh Aïdara dans la Korogo. Et ce mot est sorti. Ça veut dire que Korogo est béni. Je voulais saluer le représentant de Assadine à Korogo. Cheikh Aïdara, vous avez un monsieur bien. Mais Cheikh Aïdara déjà faux. Vraiment, merci. Hein? Merci. Je voulais saluer la population de Korogo. Vous dites merci. Merci de tout ce que vous avez fait pour l'ASPR. Merci de tout ce que
que vous avez fait pour le ministre Salassoro. Merci pour tout ce que vous avez fait pour tous les ministres. Le ministre Salassoro, le ministre Arms, le ministre Sanafwa Koulibaly. Tous les cadres. Je voulais demander une chose à notre chef Aïdara. De prier pour l'excellence Alassane Ouattara. Prier pour sa famille. Prier pour son frère. Son excellence, le premier vice-ministre, Ibrahim Ouattara. Et prier pour toute la Côte d'Ivoire. Mais surtout, Korogo. Pour que les cadres s'entendent la main dans la main pour développer Korogo. Je voulais dire encore merci. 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 Et ici, je te donne la clé de Korogo. Fais tout ce que tu veux à Korogo. Tout ce que tu veux à Korogo, l'ASPR te donne la liberté. Merci et merci et à bientôt. Ce que tu as fait à la Berry aussi, chez moi dans mon... Koroko merbaye l'aspect ale de borakani kuma nyuma munu fo enfana karamo a Seydi Cherif Ousmane Madane Haidara atanuni kan anaka wale nyuma don dien o doron ne turay amba foka wale nyuma don ni sondia koy ni sewa koy. Merci beaucoup, monsieur le maire. Vous êtes un leader exceptionnel. Vous êtes un leader admiré. Nous vous disons merci. Votre présence ici témoigne de votre considération pour les guides et pour la communauté musulmane en général et pour la communauté Ansar en particulier. Voilà, Aslamao, Amenatini, un programme. En Balmaché, le soleil, allez, quelle année, c'est un dessinateur. Allez, tableau, bien avant de encore mal, à vous dire Karamoma. Voilà, Amani Moussa Garafe. Allez, Anna, en Balmaché, Inch'Allah, on a un tableau de Seydouma. Ni watina aywa famille de sekelado solo atogodo yoye ale dessin ke abena di enfana ankara mogoma a Seydi Cherif Ousmane Madane Haidara tableau de don ni fana ale fana ka baray ni ale ngania de aywa wona yeleni a bela jelenye ka se ka di chokoroba nyumama a Seydi Cherif Ousmane Madane Haidara ko tableau fly tableau folo ni flana a bela jelen bena di wala amani ala fa ala ka kuma here aywa tableau nunu de flani mali au conseil islamique nyama ba aywa a flani ni tableau min ale ka bara de ni a keleno ka ngabo sokoro ba nyuma nala sonan ye senefodenw ka tableau labeli abam balmache bolonu ye Moussa Diarra ye ale bena o tableau do ankara mo bolo a senefola bela jenika bonyalo a Seydi Cherif Ousmane Madane Haidara ka dima e setigi ala wata ala ka je wala ni tableau ye anga choroba ananga musoroba nu ye atobe di Bassa Traoré nampa mako haba ani ba Madane de nala sona anyo tableau le ke karamo ki bismillah kuro kono ya e setigi ala wata ala ka je e ga dubo ke kuro ye e ga dubo ke senefola ye e ga dubo ke senefola bela jeni ka taya fo ka ta goshi kuchala ka boka chola fo kuchala bobo jula so a senefo dembeli no fe Haidara
jogo ɲumaya minnu kun tiɲɛna sɛnɛfɔla ya Sɛrifu Usmani Madani Hayidara ala sɔnna ele bɛnna sababu ka jogo ɲumaya kogo wuli ka o jɔ sɛnɛfɔla ko ma ma fɔ tamna ma fɔ kamna ma fɔ foromna ko tolo wuni biligi tor labe ɲɔ ko tolo wuya ɲigi koma mi pasi tolo na minim tanya mine mudden ko tolo wondur ne minim tanya mine mudden isa ci borota si tolo na salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Aïwa, amna allocution Labandi. C'est sous le patronage de M. Fidel Sarasoro, conseiller du président de la République, président du conseil régional du Koro. Enfin, Samy Koulibaly, Inch'Allah. Ah, on dit c'est bon. C'est la même chose. Ah, ok, il n'y a pas de problème. Ok, si c'est la même chose, lié à l'allocution là-bas. Nous allons passer le micro au Oudou pour introduire notre guide, qui est le savant éclairé plutôt, homme de foi et de sagesse, pilier de la communauté musulmane, modèle gratuit et d'humilité, serviteur dévoué d'Allah, maître de la parole bienveillante, source d'inspiration et de guidance, porteur de lumière et de paix. Madame! سيد بفضلكم أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على الرسول الله وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته آل بيت النبي طبتم فطاب المده لي فيكم وطاب الرصاع أنا حسان مدحكم فإذا نهت عليكم فإنني الخنساء صدتم الناس بالتقى وسواكم سودته البيضاء والصفراء وبأصحابك الذين هم بعدك فينا الحداة والأصفياء كلامه إكجينين كوفي كلام دين بلا جين فرلا نيوغون كان كيو ودالاني وانغا فوليكي أمي فولي فولو أنغا انترناسيونال لا كانا ناسيونال لا كانا أمبولا منو تقولي كو كانا أني أنكرو مسو أنا أندغو مسو أني أنكرو كيو أنا أندغو كيو كابيني إكاديما يالا kabanga anga udu national yere bela jenifu ka kuma kunda rasunya no bela jenifu rala nyogonga kala mo pangi efu nasoro fentume ambolo mini folite kelenyi kala mo on mo de ke eye nga fente ambolo ambe dele e ka foli mina anwi baw on be fo muna 120 kafsani 120 be e odi anma kala mo Amuye an kalamgo ka dogonu ye an tugure ko a 95 net nye momili di anma saya soro o korola net nye dule di anma saya soro o nige bola awna net nye nafolo di anma saya soro o nige bora awna o bana walma mugo werebe awn sanfe ula faman jordo o wati konono o e fama ya soro luta chena nga kalamu ye femin di awma o kabonga temen beka oye ala yasraya ani jogo mayai ko esarati awm boloke efo ula ko eniti si jani kenaya ala ka di anema kalamu go aw tinyina aw farite faga kere ma ka dugo nyini efe e ka ke aw kalamu go e ka ke aw kan bagay Muhammad Madani Hayidara biniya me ko korogo ale sababu mima ala yiminke okera ka nyini efe halsa ale tagani kofe adogo munu toroya oluwe an wasa
k'o senda a senda yɔrɔ la anw mana kɛnɛ sigi cogo o cogo anw tɛ se ka ɲinɛ a kɔ kalamɔgɔ i ka dugawu kɛ anw kalamɔgɔ nugu ye kɛrɛkɛrɛma Sheikh Ahmad Tidiane Haidara a y'an wasa n'an ye programme kɛ ka taa k'o d'a ma ni min b'a bolo a b'o jɔ ko kɔrɔbɔrɔw ta na an k'o bɔ a senkɔrɔ fɔlɔ ko ale kɔrɔkɛ ka layidu dafa kosɔn kalamɔgɔ anw tɛ ɲinɛ ko k'e fo ka dugawu ɲini fɛ kɔrɔkɔ bɛɛ tɔgɔ la kalandenw bɛɛ tɔgɔ la e ka dugawu kɛ anw yɛrɛ bɛ dugawu kɛ e ni nugu ye ala ka anw mɛn ɲɔgɔn kɔrɔ ala k'an kanu don ɲɔgɔn na ala k'an kisi fitinɛ ma kuma jɛra a bɛ yafa ma salamu alaikum wa rahmatulahi ta'ala wa barakatuhu. Ni waati na kuma bɛ di a Seydi Serif Usman Madan Haidara Bois. Kuma bɛ anw ɲɛ jɔyɔrɔ bolo, kuma bɛ an nujuru minɛbaga bolo, kuma bɛ adamadenya safunɛ kunba bolo, kuma bɛ farafinya jigi bolo, kuma bɛ silamɛya jigi bolo. A Seydi Serif Usman Madan Haidara, Sabalitigi Haidara, Fanimande Ambilame Haidara. أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأصلي وأسلم على من لا نبي بعده سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثير إلى يوم الدين. آمين آمين. وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. أمي كنا منكم أمي على ديف على فلينكو أمي صلى كراك محمد صلى الله تعالى عليه وسلم أمي صلى أسود مسد مونكا كصلى أكسر بنيمونكا وكفر أم بانغ فلين يسي أم بدي فيون فيني كنا يسرو أنغ فلي بيعبي الله أكبر ويلمي k'an foli daminɛ jamanatigi la a n'a baara kɛ ɲɔgɔn Allahu Akbar El Hassan Ouattara Adra ka bɔ yen an bɛ koroko min kɔnɔ yan an bɛ préfet fo ka baara kɛ ɲɔgɔn bɛɛ fo an yɛrɛ ka mɔgɔba minnu bɛ yan n'o ye ala ka lasigidenw ye ala ka lasigiden minnu bɛ yan n'o ye an karamɔgɔw n'an ka imamuw ni khalifaw ye an ka foli b'u ye Allahu Akbar ilamine k'u fo u ka dunan bonya na an karamɔgɔ ninnu Allahu Akbar k'u fo u ka yɛrɛ dɔgɔya la bi m'u sigilen bila yan an b'a dɔn karamɔgɔ ka miniti kelen yɔrɔ la a ka programme caman bɛ ɲagami dɛ siga t'a la an b'a dɔn Allahu Akbar mais an karamɔgɔw y'u ka baara bila ka n'u sigi yan depuis kuma jumɛn fɔ sisan ni ala ko tɛ a tɛ se ka kɛ ayi a tɛ kɛ u sara bɛ ala de bolo a b'a tigi bolo an b'u fo u b'i laminɛ o kɔfɛ an b'an ka foli ɲɛsin an ka yan jamanatigi ma a n'a baara kɛ ɲɔgɔn jamanatigi kɔfɛ an b'an ka foli ɲɛsin an ka monsieur le maire ma ani maire n'a baara kɛ ɲɔgɔn bɛɛ maire y'an bonya siga t'a la a n'a ka baara kɛ ɲɔgɔn bɛɛ u sara bɛ ala de bolo a b'a tigi bolo Aidara n'o ye Ouattara ye Lassina Ouattara El Hassan Ouattara ko Lance Pierre Lance Pierre, je ne sais pas si c'est Pierre qui lance ou bien Lance Pierre c'est
Aïdra. O kuma na a y'a jando a ɲɛw la. Inshallah. Aman janto an yɛrɛ la. An bɛ maire fo, n bɛ segin k'a fo tuguni. A y'an bonya. O kɛra jama ka bonya ye. Tiɲɛ. A ye fɛn minnu kɛ o kɔfɛ Ala y'a ye Ala b'a sara. A n'a ka baarakɛ ɲɔgɔn bɛɛ. Tiɲɛ. Mais min kɛra n'o ye gundo ye. Naamu. Nka a ti ɲɛ maa ka bonya dogo. A ye muso di yan. Allahu Akbar. Aïdra. Safurulayi. Safurulayi. N ye muso sɔrɔ a fɛ yen. Siga Aïdra. Allahu Akbar. N ye muso sɔrɔ a fɛ yen. A faamuya. Nka a ma papiye k'a la. Ayi, o ma k'a la. A ko nin ko n y'a d'i ma nka papiye ma kɛ. Allahu Akbar. O kumana n bɛ maire fo ka segin k'a fo. Tiɲɛ. A ka dunan kunbɛ cogo la n'a ka dunan minɛ cogo la a sara bɛ Ala bolo. A b'a tigi bolo Aïdra. U ko n ka nin duloki in don ka fugula don n kun na k'o y'u ka laada ye n ko n b'a don. Tiɲɛ. Siga. Dɔw b'a e karamɔgɔ i bɛ nin to ta cogo n ko a kɔnɔw kunkolo ka ɲi. Aw hakili la mɔgɔ ye fini de ye. Ayi o tɛ. Mɔgɔ tɛ fini ye mɔgɔ y'i yɛrɛ de. Tiɲɛ Aïdra. Ah oui. Manil Fard. Manil Muhyi. Manil Nasir. Manil Kafi. Manil Wahab. Wahid. La ilaha illallah. Muhammad Rasulullah. Sallallahu ta'ala alayhi wa sallam. Aïdra. Non. Ye cogo ti tiɲɛ ye o. Ayi o tɛ. Mɔgɔ cogo de ye tiɲɛ. Tiɲɛ kɛnɛ kan. N'anw ye arabu ka fini don ma a ti fɛn fɔ. Ayi maa si. U bɛ e karamɔgɔkɛ parce que arabu fini bɛ yan. Tiɲɛ siga t'o la. Mais an y'an yɛrɛ ta don min kɛ. Hali sisan u bɛ nɔfɛ boli la dugu ma. Ko karamɔgɔ disa ko ya to a la. Allahu Akbar. Aïdra. Mun de bɛ yen. Aw bɛ ko disa u bɛɛ ye surakaw ta de ye o. Tiɲɛ. Anw fɛ Segu jamana na mugubani de bɛ don. A bɛ da kunbere de la a tɛ kunbere sɔrɔ. Ayi. Kɔbila ɲɛbilani bɛ sɔrɔ ka fara a kan. Siga. I b'i ka diɲɛlatigɛ bɛɛ kɛ n'a ye k'a ban. Tiɲɛ o bɛ kɛ. Danbe kɔnɔ. Hɔrɔnya kɔnɔ. N b'o de fɔ n bɛ segin a kan bamanan ko Ala tɛ a tɛ Ala fɛ. Nka bamanan jantora maaya la danbe. Siga. Bamanan ye dulɔ min. Tiɲɛ. A ye wulusogo dun. A ye boli sɔn. Mais bamanan hɔrɔn bɛɛ jantora danbe la. Bamanan ko a tɛ Ala bato mais a caman sara. Bilahi u ma danbe bɔrɔtɔ. Ayi o ma kɛ. Dulokiba don ni jalamugu meleke ani kɔlɔsiba minɛ. O ti foyi ɲɛ jɔn ni Ala cɛ la ni jogo ye tɛ. Galo don galonfin. Ye cogo bɛ se ka kɛ maaya ye. Ayi a n'o ka jan. Mɔgɔ jogo de ye maaya ye. Tiɲɛ kɛnɛ kan. An b'an ka sɛnɛfɔw fo. O y'i laminɛ. Sɛnɛfɔ dɔ bɛ yan n k'a ka n dege sɛnɛfɔ k'a dɔ la yanni n ka kuma. Adama ale yɛrɛ ja ti sɛnɛfɔ kan mɛn ten. Ayi a t'a mɛn. A t'a mɛn kosɛbɛ. Allahu Akbar. A nana min fɔ ye a ko olu ka sɛnɛfɔ kan ni yan da tɛ kelen ye dɔɔnin dɛ. Allahu Akbar. N ko tuma na a ka ɲi sa n'aw fo ten an bɛɛ bɛ min mɛn na. Sɛnɛfɔ a ni ce. O y'i laminɛ. Ayiwa an yɛrɛ ka jamanatigi bi yan Fofana n y'o fɔ a ye n ko an jɛna ni a ye ko n kɛra Fofana de ye n ko n jɛna n'a ye. N ye Fofana de ye mais n b'ale yɛrɛ fo. Olu de y'an ka dugu tu tigɛ Tamani. Olu de y'a dugutigiw ye. Ale bi yan a ko n kɛra Fofana ye n ko n y'o ye hali ni ma sɔn n y'o ye. Siga t'a la. I ka faama i bɛ se ka ban o jamu na. Ayi i tɛ ban o la. Fofana Ala k'aw sara. Ami ami. Vraiment y'an bonya Ala k'aw bonya. Ami ami. An ka foli bɛ yan silamɛ bɛɛ a diinɛ ɲɛmɔgɔ bɛɛ. O y'i laminɛ. Wajuli bannen don pewu. Min bɛ yen dɔrɔn Ala ye waatinin dɔ d'a ma an ma sa fɔlɔ.
anga to ka boli ani kanu nyonga nyonye na wodama ojo te antina foi fo koroko ya ama mi me aka karamo fe sigatala oti Allahu akbar ya befo isona ibana ya befo kenaka ambi yala duro ka nyogo hakili la jigi ni ala yo de fo fa zakir in nafa'at zikra سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى كو أي حكلي لا جنيك أي مقابل سرا مقابل فدو دو كو سكاكا كافاي كو حكلي لا جني بمقنف الله أكبر بك ala ko Qur'an kono ko mogo bina son ka miri ko ni fora ka koro me nya mesisan ay nafa mimi sira ala nya ko abino nafa obeke ko nga ala sona minga janame doma ni ala banana ko ti sonde ko ba fo aya to anga dome sigay hakli lajini abi mu'minu nafa beke ulambade nanya nyere koroko ya ambanga dugula sigatala anyo dok mamina ando na koroko Allahu akbar kira sallallahu alaihi wasallam agelera bolo ayre fasula no e makay Allahu akbar me anana madina minge asominana kwa ba kaso Allahu akbar foy leydu di lahara do abi fulo madina kawdela sigay suru nalla kon Allahu akbar sabu uya kanu uya deme ujora jigi koro Allahu akbar jigi ka kusa faye sigatola Allahu akbar alo ami koroko kawfu wilamne bonye bekay mais neti dan soro bonye mina oye an karamgo ka bonya de Allahu akbar parce que shetane sera ana kojuku okera sige kampanyo na kangodo nyoma ni doto fora dokoro oye kuma juku ye Allahu akbar mais ngani tama ina vraiment ni hakli sigira sigatala ka fo ni ala sona islamé obna bwa kalama anga nga nyomne sigay abani islamé obna bwa kalama ko ni nyogo minete anti no bode jugu bise sigay Allahu akbar mogadama min blale mbes islamé arabe nu bi sara kalo sara bawla uka kira neni ka qur'ane neni ka islamé ya yere neni akacha de Allahu akbar kacha mais ni ya fen laje ka sege sege ibita soro islamé yeru ka defo bele bawde bala siga Allahu akbar kamalin dobe ne ba lame akacha sankanye bi Allahu akbar akhu rashid Allahu akbar akhu rashid Allahu akbar siga abibo Morocco Allahu akbar Marocain akalana abi wajuli ke arabu kan jele de la fusaha nanga karamgo fen chira nyona abu bi Allahu akbar kafri yana kwa c'est-à-dire bo mbi ya fanyini abora islamia la akara chrétien mais amilu de do quoi amilu do chrétien ti mo bla ka islamia neni ay oteke wa islamia reti mo bla ka chrétien neni mais amilu be c'est-à-dire mo minun tara bolo fima fe ji jukoro ka warda ma kwa ka islamia neni Allahu akbar mais ale ka islamia neni chogo ani naloma kan neni chogo ti kelenye ay utekele aydra ale ti islamia neni comme ndai nyere nkolo shiledo fanga bado fe minga di islamia o fane ni bu bane ale tato de ay ote ale bina ni dalude ele adila ele qatia abina ni dalu wuli balunde je c'est-à-dire jeune minnu b'a bolo mata hakɛ dɔn abi ayi kuranɛ durusi a mɛnna Allahu akbar Bukhari ni Muslimu kuma t'olu ma Allahu akbar ani karamɔgɔ ye ɲɔgɔn sɔrɔ débat la n'o ko a kalannen don a y'a bɛɛ bi Allahu akbar aydra munna parce que fili dɔ ye silamɛya sɔrɔ a ma silamɛya sɔrɔ a ye silamɛ dɔw sɔrɔ silamɛya kɔnɔ Allahu akbar silamɛya jɛlen don sigatala n'i ye fili o fili ye silamɛya la a tɛ silamɛya la dɛ silamɛ dɔ don Allahu akbar o cɛ aydra
silamɛ dɔ don Allahu Akbar do. an bɛɛ b'a dɔn an ka hadisa dɔw bɛ yen kuma ɲuman t'u kɔnɔ Allahu Akbar. hadisa dɔw fana bɛ yen a ma faamu min bɛ fɛ ka fɔ bɛɛ y'a faamu i ka faamu cogo la o hadisaw bɛ yen Allahu Akbar. Adra. alors u ye silamɛya kɛ mɔgɔ faga diinɛ ye k'a kɛ baɲɔgɔnna diinɛ ye k'a kɛ ni maa o maa tɛ silamɛ ye i n'o man ka jɛ foyi ma alors a b'o daliluw de ta an yɛrɛ ka hadisaw la ani kuranɛ aya minnu ma faamu peut-être a fɔbaw fɛ nka n'u cira ɲɔgɔn na kuma o kuma n'a ko a bɛ Bukhari kɔnɔ karamɔgɔ ninnu bɛ jɔ Allahu Akbar. u bɛ jɔ yen k'a fɔ a bɛ Bukhari kɔni kɔnɔ u ma bɔ yen fiyewu u bɛ fɛɛrɛ minɛ Allahu Akbar bu jɔ mais kuma fɔcogo don n'a ni ne kun kumana n'a ko a bɛ Bukhari kɔnɔ ne b'a fɔ a ye Bukhari ma ci anw ma Allahu Akbar ajra Bukhari ma ci amati Bukhari ye mɔgɔ de ye a bɛ fɔ cogo min na voilà min cɛsirila ka hadisa ko ɲɛɲini k'a ka diɲɛlatigɛ ɲɛsin hadisa ko ma mɔgɔ don a ma kira ye a fa ma kira ye mais a cɛsirila ka kira ka kumakanw fara ɲɔgɔn kan o kumaw faratɔ ɲɔgɔn kan a ye kuma min fara ɲɔgɔn kan a ka ca kuma 600 ye Allahu Akbar kuma 600 a ka ca o ye Allahu Akbar yan'a ka sa a tilala k'a bila k'a bila a bɛ sa tuma min na a yɛrɛ ko min ye wulibali ye o ti tɛmɛ kuma 400 ka biduni takrar 600 ni kɔ mais yan'a ka sa a yɛrɛ ye min fɛn ko nin ye wulibali ye o kɛra 400 Allahu Akbar alors mais bi n'a kun bɛ hali bi a kun tɛna dɔ bɔ a la ou bien ka dɔ fara a bi bɔ a la Allahu Akbar mɔgɔ baara de don mɔgɔ baara mana kɛ cogo o cogo ni kira ti kuma mɛlɛkɛ ti kuma i fɛ e tɛ maasumu ye filiw bɛ se ka yala o bɛ kɛ ajira alors hadisa caman bɛ Bukhari kɔnɔ an yɛrɛ b'a dɔn ne yɛrɛ b'a dɔn a ma kɛ ne ɲɛna dɛ mais n'i ye hadisa ninnu lajɛ i b'a dɔn wadu yahudiya de don siga t'o la a ma kɛ Bukhari ɲɛna o waati dɔ de tɛmɛna silamɛya kɔnɔ fo silamɛw ka nin de faamu an karamɔgɔw ka nin yɔrɔ faamu hadisa ko la waati dɔ de tɛmɛna yahudiyaw tun bɛ hadisa de dilan ka nkalon da kira la k'a tarafike fo ka n'a bila silamɛw ka bibliotɛki kɔnɔ tuma min na bɔ kɛra kalama tuma min na ko juguw bɛ ka hadisa tarafike ka hadisa nkalon da kira la ka n'o sɔɔri silamɛw ka papiyew la bɔ kɛra kalama tuma min na u sɔrɔla ka gardiw ni polisiw bila dugu donda Madinɛ donda Maka donda n'i bi don i ka ɲɔgɔmɛ bi fɔni i ka fali bi fɔni i ka so bi fɔni k'i ka minɛ bɛɛ f'u ye ni hadisa dɔ namaralen t'i kun mais problème yɛrɛ ye min ye hadisa yɛrɛ bɛɛ bi stocké yɔrɔ min na mɔgɔw sɔrɔla ye o kalifa bɛ javanji dɔw yɛrɛw de bolo javanji minnu bɛ hadisa tarafikelenw bisimila k'u don silamɛw ka fɛnw sɛgɛsɛgɛli nana Haruna Rashidi y'u minɛ Haruna Rashidi y'a minɛ Haruna Rashidi ko k'a y'a faga mɔgɔ min ye nkalon da kira la ka tila ka silamɛw janfa e de bɛ ka hadisa tarafikelen don an ka fɛn na Haruna ko k'a faga a ko Haruna ma a ko fagali tɛ foyi tiɲɛni ye a ko ne ye nin hadisa ba hakɛ de don a ka fɛnw kɔnɔ ka ban wa a ka wolomali t'o bɔ kun mais Haruna Rashidi ko k'a fagara ne fɛ ka min fɔ silamɛw ye a bɛ fɔ fɛn caman ko alakira y'a fɔ sallallahu alaihi wasallam ou bien alakira y'a kɛ fo an ka da la wadu yahudiw de ka ca la kojugu siga t'a la fo ka taa se manamanakanw ko kira muso 11 de b'a bolo ko mais dɔw ko muso 9 a bɛ fatu
a ye muso 11 de furu ka fɔ la mais a bɛ fatu tuma min na a fatura ka 9 de to a bolo ko 9 in ko kira kun bɛ don a bɛɛ ka kelen n'a tilala nin na a bɛ na nin yɔrɔ la n'a tilala nin na a bɛ taa nin yɔrɔ la ko a b'a bɛɛ kɛ ka sɔrɔ a ma ko ye n'a tilala tuma min na ko a bɛ ko kelen kɛ k'o y'a bannen ye nin bɛ hadisa kitabu dɔw de kɔnɔ an ka bi dɔɔni ko hadisa minnu tɛ se ka sɔsɔ fiyewu fo an ka segin an hakili ma o bɛ kɛ ni hadisa modèle ninnu yahudiyaw ka bilalenw de don parce que adamadenya yɛrɛ dacogo t'i se ka nin kɛ o adamaden yɛrɛ dacogo la nin t'a la fiyewu o bɛ kɛnɛ kan Aïdara muso 9 e ka dɔɔni kan sisan i tilala kana dɔɔni kan o yɔrɔ kelen la ko heure kelen ka tila tuguni kana dɔɔni kan 9 adamaden dacogo y'o ye wa bon n'o hali n'a bɛ se ka kɛ n bɛ fɛ ka exemple min d'aw ma a ka ko ninnu faamu hali n'a bɛ se ka kɛ ni e fa de b'a kɛ i bɛ sɔn k'a lakali wa ni fa b'a kɛ i b'a lakali mais nin tɛ fa ye fo nin ye Ala ka kira de ye bon a b'a lajɛ k'a fara ɲɔgɔn kan ko d'accord hali ni fɛn dɔ don ni kira b'a kɛ n'a nafa bɛ se silamɛya ma a k'a nafɔ bon o tuma na an b'a lajɛ sisan silamɛya ka nafa ye mun ye kira ka don a muso bɛɛ kan su kelen heure kelen koko kelen silamɛya bi mun nafa yan sisan silamɛya bi mun ta c'est pour ka kira dɔgɔya k'a yɛrɛ baara wɛrɛ kun da la muso ko kɔ filanan ye mun ye k'a dɔgɔya ko a bɛ tɛmɛ a muso bɛɛ fɛ a ti ko fo koko kelen o tɛ nɔgɔ ye o ye nɔgɔ dan ye est-ce que maa min b'i yɛrɛ kalama anw ka diinɛ kɔnɔ anw minnu tugura kira kɔ sɔlɔsilamu anw bɛ sɔn o ma an t'o kɛ hali ni musow janfa ka taa dɔ fɛ yen yanni ka se dɔ fɛ yen i tɛna jini ɲini k'i lasago o bɛ kɛ mais munna kira bilala nin pilasi in na i yɛrɛ b'a dɔn ko hadisa in nkalon tun hali n'a bɔyɔrɔ ni diɲɛ bɛɛ k'a bɔyɔrɔ ka ɲi nkalon tun alors nin caman de b'an ka sɛbɛnfɛnw na fo an karamɔgɔw ka diɲɛ n'a ye Buhari kun tɛ Ala ye kira tɛ Buhari ma ci nabi ɲuman tɛ maasumu tɛ n'a sɔrɔla a y'a sɛbɛn tiɲɛna an b'a dɔn ɲumanw b'a la ɲumanw b'a la dɛ mais ɲuman b'a la kɔrɔ tɛ a bɛɛ ka ɲi filiw b'a la n'a sɔrɔla Buhari y'a sɛbɛn parce que n b'o fɔ mun na Buhari fɔlɔ yɛrɛ sɔrɔli mɔgɔw fɛ k'a fɔ sɔ i Buhari filɛ o y'a sɔrɔ Buhari sara san 100 ah oui k'a fɔ i n'a fɔ makututu dɔ de bɛ yen comme asili k'a fɔ Buhari de ye nin sɛbɛn a filɛ o tɛ diɲɛ kɔnɔ o tɛ diɲɛ kɔnɔ fɛn o fɛn bɛ yen a fɔra ko Buhari ko tan o de bɛ yen mais k'a fɔ a bɔra kitabu min na kitabu original filɛ Buhari ye min sɛbɛn o tɛ diɲɛ kɔnɔ o tɛ yen alors n bɛ fɛ ka mun fɔ anw dalen don a la hadisa de b'an dɛmɛ an k'an ka diinɛ dɔn hadisa de b'an dɛmɛ an k'an ka diinɛ dɔn parce que n'i y'a ye an dara kuranɛ yɛrɛ la hadisa de y'an da la o n'o tɛ an ma kuranɛ ma bi an kan an k'a sɛbɛnnen ye ko Muhamadu ye kira ye mɔgɔw de y'a lase ka na o laseli in yɛrɛ de bɛ wele ko hadisa a lasera a ma de ko Muhamadu ye ciden ye mais ne ma sin ka kuranɛ ta ten ko Muhamadu ye ciden ye k'o y'a kɔnɔ ka taa lalala u y'a san a ma de من الأحاديث والمواعظ نين فامنا نين كن يانغا كرامغو أنا فارا يون كبي يان فوم بسيغاكا أيدرا أنا فارا يون كا والله كان يون دم فين شامنا
pour que e kama tɛ ne kama tɛ an bɛ ko an danbɛ ala min na n'an sara yala sɔɔni dɔrɔn a bɛ k'i n'a fɔ an ma deli ka nin dugukolo in taama alors an kan ka taa fɛn dɔ fɔ ala ye siga t'a la o bɛ kɛ nin jama in sigilen filɛ k'u ka Hayidara lamɛn mais lahara ala bɛ ne ɲininka i ye mun f'u ye i ye mun f'u ye alimami bi mɔgɔw seli lahara ala b'a ɲininka i ye mun f'u ye karamɔgɔ minnu bɛ yen an ye nin bonya in sɔrɔ ni ala tɔgɔ de n'an ye ala janfa a b'an janfa o la fo an ka jɛn n'a ye ala ye diinɛ ɲɛmɔgɔya kalifa anw minnu ma hali n'an man kan n'a ye anw k'an ka tiɲɛ fɔ ala ka jɔnw ye ka se ka ala ka jɔnw kɛ kelen ye u ka ɲɔgɔn minɛ juruba kelen na komi ala y'a ɲini cogo min na farali ka bɔ silamɛya la mais silamɛw bɛ se ka bɛn cogo di wa hal yastaqimu zillun wal buruju a'waju ko yala suma bɛ se ka tile wa ka sɔrɔ suma ma fɛn kurulen don pied kurulen don suma bɛ se ka tile kumana kunfinw tɛ se ka bɛn ka ɲɔgɔn minɛ fo u k'a ye karamɔgɔw bɛ ɲɔgɔn bolo farafarali taabolo tɛ maa fara o muso naani bɛ mɔgɔ min fa kun a bɛɛ tɔgɔ ye kelen ye minɛta b'i fa kun jɛnɛba b'i fa kun asitan b'i fa kun tɔgɔ cayara dɛ mais o tɛ farali ye dɛ n'i ye den caman sɔrɔ u bɛɛ tɔgɔ bɛ kɛ kelen o bɛ du ci wa k'u tɔgɔ tɛ kelen la ŋaniya de b'a kɛ nin ye sunamɔgɔ ye nin ye tijaniya ye nin ye kadiriya ye nin ye shazaliya ye nin ko ale t'a si la ale b'a ka alabato kɛ k'a ka sumanlayi wuruti kɛ tɔgɔ ma caya mais farali bɛ min k'a sɔrɔ dalilu kelen b'an bolo ko ala kelen ala kelen ni farali min yɛrɛ ye dɔrɔn o ye diɲɛ ɲini de ye ani hasidiya n'o tɛ fara yɔrɔ tɛ yen bi an ma ɲɔgɔn faamu tɛ kɛlɛ ye o mɔgɔ bɛ se ka ɲɔgɔn faamu a bɛɛ la ne b'a faamu cogo dɔ la o ne tɛ kelen ne y'o de fɔ n ka exemple la sunu filɛ mɔgɔ ye dɔɔnin kala i y'a dɔn sunamɔgɔ caman ko sebe t'i bɛn nasi t'i bɛn ka pas de problème an karamɔgɔ e ko i y'a faamu cogo min na ko nasi ni sebe de t'i bɛn y a pas de problème o fɔ mɔgɔw ye nasi ni sebe ka i ni ala cɛ i ka faamu na mais ne bɛ sebe fɛ ne bɛ nasi fɛ ne bɛ n ka sebe di n ka mɔgɔ ma sebe bɛ bɛn n bɛna ni n ka dalilu ye k'a sɔrɔ n ma sunamɔgɔ neni n m'a dɔgɔya ale fana bɛ sebe ye haramu a ka mɔgɔw ye k'a sɔrɔ a ma ne sebe na neni a ma ne dɔgɔya diinɛ bɛ ten de o nin dɔrɔn de ɲininen don silamɛw fɛ mais sitani sera an na k'an yɛrɛ ba ɲɔgɔn na n'anw banna ɲɔgɔn na kunfinw bɛ se ka ɲɔgɔn kanu o tɛ kɛ mais lahara ala b'a ɲininka dɛ el ulama umana ulahi ala khalqihi wa hum bihim za'im karamɔgɔw alimamiw dɔnnibaaw wajulikɛlaw ala ko kira ko ala ka danaya mɔgɔ ye aw de ye kunfinw kan kira wɛrɛ ci bilen mais ka aw dɔnnibaaw to yen ko kunfinw tɛ fili ko wa lahara don fana ala bɛ dɔnnibaaw ɲininka a ye mun fɔ kunfinw ye a y'u bila sira jumɛn kan fɛn min jɔlen tilen dɛ o ja bɛ se ka tilen o tɛ tilen a bɛ wajibiya karamɔgɔw kan an ka segin an kɔ an ka ɲɔgɔn tɛgɛ minɛ min bɛ kɛ ala fɛ o banna kan ne ni e jɛli tɛ foyi tiɲɛ ne a tɛ foyi tiɲɛ e ye au contraire ni ala y'an ye ɲɔgɔn bolo ala b'an dɛmɛ o bɛ kɛ o la kuma surunya na vraiment n bɛ an ka alimamiba fo a y'an bonya ala k'a bonya amin ala sɔn monsieur le maire i sara bɛ ala bolo i sara bɛ ala bolo i ye min kɛ dunanw ye ala de b'i sara nka
fɛn naani bɛ yen ala kira y'o gɛlɛya kosɛbɛ sallallahu alaihi wasallam Allahu akbar a ko ala kota si man ɲi c'est-à-dire n bɛ fɛ ka min fɔ mɔgɔw ye y'a dɔn ni misiri kɔni cayara sa o cayara fan bɛɛ misiri bɛ fa bɛɛ fɛ mais a k'a dɔn kun bɛ misiriw de la Allahu akbar mais yanni misiriw ka na silamɛya banna pewu k'a sɔrɔ misiri tɛ yen Allahu akbar Aïdara sige ni n ko misiri tɛ yen n bɛ fɛ k'a f'i ye silamɛya banna k'a sɔrɔ seli tɛ yen sun tɛ yen jaka tɛ yen hiji tɛ yen sige Aïdara Allahu akbar Allahu akbar silamɛya kun ye mun ye ala kira sallallahu alaihi wasallam a cira ni kiraya ye ka mɔgɔw wele ka na ala kile bandiyali ma tawhid Allahu akbar kira kira ye san 12 kɛ Maka tariku dɔw la san 13 sige a ye san 12 kɛ a bɛ ka mɔgɔw wele ka na ala kile bandiyali ma ani boli bilali Allahu akbar k'u ka bolisɔn dabila ka ala kɛ kelen sige ko u k'u ka lahalaya yɛlɛmɛ ka kɛ ɲuman ye c'est-à-dire ala ye kelen ye boli ka to yen a y'a jogo dilan silamɛya ye san 12 kɛ o kilasi kɔnɔ ka sɔrɔ seli ma faridaya fo san 12 silamɛw bɛ yen muminiw bɛ yen seli faridayalen tɛ yen sun tɛ yen jaka tɛ yen hiji tɛ yen san 12 kira y'o kɛ kisi nɛɛma ka kɛlɛ kɛ mun kama ko a ye ala kɛ kelen ye a ye boli bila n'o banna dun a y'a jogow yɛlɛma fara walimuso la wali nafolo to a tigi bolo hasidiya dabila kana dabali jugu kɛ ni mɔgɔ ɲɔ dɛsɛlen a dɛmɛ silamɛya ye san 12 kɛ nin na yanni seli ka na sun tɛ yen jaga tɛ yen hiji tɛ yen alors ala kira sallallahu alaihi wasallam a ka sanayɛlɛ don seli faridayala yen k'a kɛ farida ye o kɛra sanayɛlɛ don o dira kira ma mɛ sun tɛ yen jaga tɛ yen hiji tɛ yen i karamɔgɔ ye min fɔ ne kan d'o ma ala yɛrɛ ye min fɔ kuranɛ kɔnɔ seli la ala ko silamɛw a ye seli ko muhamadu taa seli di muminiw ma taa di muminiw ma kuranɛ ko ten ni mɔgɔ min ye 1000 di sisan ko a ye nin di polisiw ma 1000 de bɛna polisi créer wa ou bien polisi bɛ yen ka ban de polisi bɛ yen polisi bɛ yen dɛ alors o tuma na seli dira kira ma an karamɔgɔw bɛ yan ko taa nin di muminiw ma minnu b'u dalen don ne ala la k'u ka seli jɔ k'a fɔ kira ye ka d'a kan ko seli di kun ye min ye ko n'i tugura la k'a b'i jogo dilan k'i bɔ tiɲɛni ko la k'i bila tilennen sira kan kuranɛ ye nin de fɔ seli la mais seli la joli b'anw bolo yan minnu bɛ seli la a ka ca san 30 ye hali bi olu bɛ koko ta k'u cun walimuso kan seli kun dɔnna wa o tuma na a bɛ wajibiya an kan an ka kunfinw de lafaamu tɔɲɔli siɲɛ kelen a bɛ se k'i si bɛɛ seli tiɲɛ bingani siɲɛ kelen a bɛ se k'i si bɛɛ seli tiɲɛ kiraw cira an ka lafiya de gouvernement bɛ yan o gouvernement bɛ jamana bɛɛ la sɔrɔdasiw bɛ yen marifa b'u bolo polisiw bɛ yen marifa b'u bolo gendarmew bɛ yen marifa b'u bolo mais a ma d'u ma k'u k'a ci an na dɛ non ko a ye jamana kɔlɔsi jamana o jamana tulo gɛlɛnw b'a la ni minnu ye dansago a ye tasuma da olu pour que mɔgɔw ka lafiya ne hakili la u bila kun ye o alors mais ala bɛ sɔn k'anw bila ten gouvernement ka sariya ta jamana ka lafiya mais ala k'a ka jɔnw da a ma foyi bila pour que u ka lafiya o bɛ kɛ o tuma na ala y'an da pour que an ka lafiya dɔ kana dɔ tɔɲɔ o tuma na a sɔrɔla ka na ni silamɛya ye ka kiraw ci f'an ka bɔ baganya la i bɛ baganya dɔn ni min fanga ka bon n'i ye dumuni duman bila yan ka fali caman bila yan fali min bɛ se tɔw la
fa ka fa ni falo falo ko abna bo kala ala ko ay bo bakanyana ni dumini duma blala hali ni o jale ni do aya ni yoro dama nyote mbaje ni akbar wuli bali islamia nana ni bekam keneta anga balo here la ya akbar wuli bali ngapma bela mba fo ay ngola harakote islamia la uyo de la ka do ala farawal musola o be fo kabru do la o te foy akana wal na volo shuye o be fo shuye o te fo shuye aya ka shinji tugo o be fo shuye o te fo mana islamia nana aunde kama kwanga balo here la ya keneta kona ketugo nyana mimbolo saya kofe ko sara wore bi dima sige wuri bali Allahu akbar aidra mais ango conviuma ika jene yake Allahu akbar suye ke astaghfirullah fo wa fa astaghfirullah sige wali muso be chebolo astaghfirullah boba ataba aidra ni misaraka seki ko mbora la pe astaghfirullah bina yindi Allahu akbar keneta ngani ma astaghfirullah fo ayoro la be ke mokeride ya dam ko nyaga ko ya famati excuse itlala ka fara nyaga ko pardon sabana ni ma fa bi fa beke aidra Allahu akbar wallahi koroko ko ni so jara ko jugude siga tala aidra no tenti son ankara mo ka me ambolo tan Allahu akbar an kumi tayoro minantuna se ka ye soroble fennani mi ni kira kunye balli kala ana se yoro wala lamban karamgo bla u ka lafiya u ka ta Allahu akbar monsieur le maire ami ya fanyi ne ami suna time bla ya aidra vraiment Allahu akbar wallahi anga mamu bamulo amu don quoi mwati ntolu soro Canada la siga to la idra abi sabali abaka mina fendo foyi ambi do hadra kono ka soro ka duwa uke inshallah na be ya dade sisa habi min bila ka fo alai pendant 2 minutes ambi soro ka duwa uke ni min bora la jamantante de ni mi yebino lakale 2 minutes beki dade min bi fe afo alai minute fladro inshallah passer ban fer bien passer ban fer ala kira sallallahu alaihi ani chrétien jera anga qur'ane ko anga chrétien nga dominique sigatala mo se ga sira ala nya kateme qur'ane reka mo se ga sira ala nya kateme kiraka ni chrétien toto bi ala ko anga dum sigatala ni nyeboru defe nu ya di mai kafuru Allahu akbar idra ambeka baraka lahara binyana bo ne dara islamia la ndara chrétien la dora dara abolition de la y a pas de problème anga baraka mo ya kono beke amba fo passer kwa bismillah abe an minun chela kwa bismillah ya keleta abakaso abakaso okuma minute fla 2 minutes min bi fe e mu fe ati fo idra de ba fo alai ami soro ka fatiata ni min bora la abai o be keneta idra minute fla bobo bali Alhamdulillah rabbil alamin chama fora de alaka bemne amin ko anga baya ken ci fla fora alaka
nti fila fara ala kan nti jɛnɛya kɛ nti suɲɛli kɛ nti n den faga nti namara kɛ n sen kɔrɔ n ta kɛ n bolo kɔrɔ ni kira muhamadu ye n bila baara ɲuman min na n b'a kɛ ayiwa a y'a ka baara tɔ dafa a y'aw sigi a ka da de alimami de bɛna fatiya ba ta n ye sisan baara bɛɛ ɲɛnen de ye nin ye inshallah. اللهم ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار وادخلنا الجنه مع الابرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين سبحان ربك رب العزه عما يصفون والصلاه والسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين. Mana tanya kafo bara inde kunche ni chugai nila amfana karamo asayri Sheikh Usman Madan Haidara korogo ya ni alaka jey awere boraka abara min bela jiri chugumina korogo ameri kumbea korogo pastor kumbea korogo almami kozimo abela jiri kumbea rame duode ke vraiment alaka ninke here duo mun kara korogo alaka duo mun bela jiri mire ka foli lase fɛn kun bɛ ka an lajɛ nin waati in na Mali kɔnɔ Mali kɔ kan jamana fɛn na an bɛ dugawu kɛ bɛɛ lajɛlen ye k'an ka équipe duman fo ka daminɛ Zakariya Dambele ka taa se fɛn min ye Adama Kulubali ka taa se Mohamed Kone fɛn min ye ayiwa Bamba an b'u bɛɛ lajɛlen fo ka taa se ayiwa Fofana ma an bɛ nin bɛɛ lajɛlen fo ka foli belebele ɲɛsin Jacques Boer ma a cɛni n'i y'a lajɛ a kunkolo a man bon kosɛbɛ mais a ka dɔnta ka bon kosɛbɛ an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn ka Kulubali ka bɛɛ lajɛlen fo nin waati in na a ye jama lajɛ dɔrɔn nin ye kabako de ye nin bɛɛ de nana Sheikh Usman Madan Haidara lamɛn an b'a ɲini Ala fɛ Ala ka a bɛɛ mago dilan Korogokaw an b'aw fo ka waleɲuman dɔn o la an bɛ ci bila Bunjalikaw ma ni Ala sɔnna ma sini an kun bɛ da Bunjali kan Bunjalikaw ka kunbɛli a b'ulu yɛrɛ de bolo Korogota kɛra a ma dogo o la Bunjalita ni Ala sɔnna ma an bɛ an sigi k'a lajɛ ni a kɛra cogo min na a tɛna dogo an b'a ɲini Ala fɛ ya Rabbi Ala ka hɛrɛw k'an ye an bɛna bɔ ka micro lasegin yan fɔ Bangoni Jaginɛbugu la ka yan fɔ Moribabugu la Mohamed Keita n'a ka jama Alhaji Usman Kane Siaka Kulubali an b'u bɛɛ lajɛlen fo mɔgɔ mɔgɔ bɛ yen nɔ an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn. C'est bon. Ni kalau untuk lumière mau aku point pola quoi. Wow.